Manden cɛ ani manden muso muru ani karamɔgɔ somɔ ani donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ kan kuma kelen kana balaba sitan den tero yirijugu feere tɛnɛn den tero yirijugu ladɔ cani bilen ka gorongo bilen fara biriki a dankisɛ dan kunba kisɛ kuma baden one love for vous tous dabridabrini.com mɔgɔ t'a dabirandala 3W Maliki Kulubali kasonge point kasobomba yao efer a dankisɛ dande an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada bi an bɛna video kan an bɛ video saba fila kɛ bi nin ye fɔlɔ ye an bɛ tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye alhamdulilayi gouvernement jamana ko don fɛn min ye tanti Rose ka minɛli ko ye alhamdulilayi rabbil alamina gouvernement b'a ɲini u fɛ u ka sabali u ka tanti Rose to an b'a ɲini u fɛ procureur fɛ k'a ɲini Mali juge fɛ k'a ɲini sariyatigɛlaw fɛ kalo saba o ka ca Rose ma franchement Rose bɛ nin fɛn o fɛn fɔ Rose tɛ foyi kalama vie chère bɛɛ b'a dɔn Rose ka vie chère galon don parce que fɛn o fɛn ka gɛlɛn bi na depuis i bɛ ka tile la gɛlɛya kelen bɛ mɔgɔ mɔgɔ fa ye fantan ye bi i bɛ ka tile y'a sɔrɔ i fa ye fantan ye mɔgɔ mɔgɔ ba ye fantan ye bi i bɛ ka tile y'a sɔrɔ i ba ye fantan ye mɔgɔ o mɔgɔ binna Asimu tile la i b'a sɔrɔ i kun talonnen don depuis i bɛ ka tile la embargo a kɛra Mali kan ka Mali to embargo la Mali ka foronto o kun da ka nɔgɔn ni Sénégal ta ye Mali ka gɔyɔ da ka nɔgɔn ni Côte d'Ivoire ta ye Mali ka jaba da ka gɛlɛn ni da ka nɔgɔn ni Niger ta ye Mali ka popar da ka gɛlɛn nɔgɔn ni Faransi ta ye donc gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen bi mɔgɔ si tɛna don mɔgɔw kun na ko gɛlɛya nana bi a gɛlɛya kun bɛ yen ka kɔrɔ embargo kɛra anw b'an nɔ la ok u tilala ka segin ka embargo kɛ anw b'an nɔ la coronavirus nana anw b'an nɔ la ok donc Ukraine guerre a ye diɲɛ gɛlɛya donc Mali ta ni mun y'i to Mali kɔnɔ k'i bɛna wuli de ko Mali kɔnɔ ko kow gɛlɛyara o kɔrɔ i bɛ ka tile la a kun ka nɔgɔn e ma Rose ka kɛlɛ ne y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka tɛmɛ ne ko Rose kun ye i bɛ ka denkɛ Karim muso o ka saki tala de kun ye Rose Karim muso o furula ka mobilini mun t'o bolo Karim kelen k'o furu o y'o mobilini de fɔlɔ di Rose ma donc Rose i bɛ ka tile bɛɛ kɛra Rose ma vie chère ye jaba ma gɛlɛya forontobani ma gɛlɛya laurier ma gɛlɛya poivre ma gɛlɛya i y'o fɔ a charbon ma gɛlɛya foyi ma gɛlɛya i bɛ ka tile la Rose bolo parce que i bɛ ka tile la a bɛɛ kun ka nɔgɔ ale bolo i bɛ ka minɛna i y'a faamu Karim o yɛlɛmana Côte d'Ivoire o muso yɛlɛmana Côte d'Ivoire u jigi dalen kun don cɛma Iber minnu kan olu taara u kun jigi dalen don bubu minnu kan olu bɛɛ bolila donc tanti Rose mɔgɔ dɔw wulila sisan tubabuw fɛ ani politiciens fɛ ji jukɔrɔ k'olu ka jamanadenw lawuli donc Arasi Djidje Okocha Tetekule den Bathily o ta ye mun ye o bɛ n'i sigi ka fanga lagosi Rose ta ye mun ye Rose bi sara Rose bɛ bɔ ka sugulamɔgɔw musow sugulamɔgɔw parce que kunfinw de ka ca kunfinw mago foyi tɛ gouvernement gɛlɛya la u t'a dɔn a t'u ɲɛ sira la olu bɛ t'u ka baara kɛ ouvriers mécaniciens tôliers maçons commerçants olu bɛ t'u débrouiller ka n'o wari di u musow ma donc Rose bɛ wuli ni sugu gɛlɛya ye Rose ta kun ye mun ye ka mɔgɔw lawuli ni sugu gɛlɛya ye ka mɔgɔw lawuli vie quotidien n'o gɛlɛya ye forontobani jagoyara dɛ i y'a faamu sodani de da jiginna dɛ charbon da yɛlɛla Rose ta kun y'o Rose bɛ sara o de la Rose kun bɛ sara o de la donc ne y'a fɔ n ko Rose ta ye i bɛ ka fanga i y'a fɔ politique ko Faransi ka pion n ko Rose y'o ye ala bon i b'a dɔn ni tagama ma dabila tɛgɛ fini fana o tɛ se ka ban n'i ko kunnadali ka dabila i bɛ kangari da dugu fitiriwalew ye ok n da filila ka kuma fɔ mɔgɔ da bɛ porogoto mais a tɛ fili parce que da tɛ foyi fɔ mun ma bɔ hakili la hakili bɛ kuma de miiri da bɛ sɔrɔ k'a fɔ mais kuma dɔnbali de t'o dɔn Rose ye kuma dɔnbali de Rose ye kɛlɛ dɔ de kɛ c'est à dire Rose ye boli dɔ de bɛ Rose bolo mun sɔn kan ta da tout dernièrement Rose bɔra ka transition défend
Nous nana de depuis nana keleke minanw sana sordasiw labɛnna polisiw labɛnna gendarmew labɛnna Orozi taara Maka u b'u kunbɛn de n'u bɔra jamana kɔnɔ de u ka wariw bɛ d'u ma donc u taara Orozi kunbɛn a ka Makan tagali la ka Orozi ninnu ka wari d'u ma k'a fɔ ko ka kɛlɛ kuraya kɛlɛ kurayali politiciens taara fara ɲɔgɔn kan Bube ka parti ko la donc kɛlɛ kurayali u kun bɛna wuli o de senfɛ o de la kuma ye arasa dun o de kama Orozi nana i y'a faamu ka segin ka na dɔrɔn parakataw i m'o faamu foyi tɛ se ka sa depuis Ala ye Mali da Musa tile kɛra musokɔrɔba minnu ɲɛna a y'u ɲininka ko ne bala ko tentɔ foyi tun tɛ se ka sa anw faw depuis anw fitinin an baw bɛ kule an faw ma ko nasɔngɔ ka dɔgɔ depuis an baw olu depuis Moribo tile olu bɛ kule mɔkɛw kunna bɛɛ b'a dɔn o wagati tɛna diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ b'a fɔ ko fɛn bɛɛ da jiginnen don samiya fɛ gɔyɔ da bɛ jigin forontobani da bɛ jigin mais samiya fɛ tamati da bɛ jigin samiya fɛ kaba da bɛ jigin mais n'e mago bɛ kaba la tilema fɛ e y'a sa samiya fɛ prix min na e bɛ se k'o sɔrɔ o la et puis il faut qu'on se dise la vérité jamana in ka gɛlɛn mais Mali ni dugu jumɛn bɛ dancɛ bɔ ko Mali kɔnɔ ko fɛn dɔ da ka gɛlɛn Mali kɔnɔ ka tɛmɛ o digi kan c'est à dire o dugu kan denrée nécessaire c'est à dire mɔgɔw mago bɛ jɔ fɛn minnu na an ka malo ta Mali kɔnɔ malo da ka di ni Sénégal ta ka di ni Côte d'Ivoire ta ka di ni Niger ta ka di ni Mauritanie ta an ka tulu ta a da ka di Mali la an ka sukaro ta a da ka di Mali la an ka gazi ta a da ka di Mali la an ka fura ta a da ka di Mali la i y'o faamuya wa an ka safinɛw ta u bɛɛ da ka di Mali la an ka finiw ta u da ka di Mali la an bɛ balo cogo min na k'an to kɛnɛya la n'o ka ɲi Mali kɔnɔ ni dugu tɔw ye embargo m'o bali coronavirus m'o bali nanzaraw ka politiki m'o bali union européenne m'o bali CEDEAO m'o bali ONU m'o bali i y'o faamuya wa donc anw bɛ mun wɛrɛ de nɔfɛ maintenant ni dɔ nana b'o la ko pra i y'a faamuya wa koloni kari manjeni i y'a fɔ jaka ye deni kari kɔ kari sumalen dɛdɛ ma dɛdɛ fana jan sɛngɛlamajan an t'i lamɛn i y'a faamuya an t'i lamɛn parce que Maliko kɛlɛ mun mana wuli ka na k'i nɔrɔ transition na k'ale ta ye Maliko kɛlɛ o nafigi denkɛw tɛ bɛn Maliko kɛlɛkɛlaw dɔnnen don Maliko kɛlɛkɛlaw dɔnnen don minnu ka kɛlɛ kun ye Maliko ye olu dɔnnen minnu ka kɛlɛ kun ye jamana ko olu dɔnnen minnu ka kɛlɛ kun ye malidenw yɛrɛ ye olu dɔnnen don Mali kuru kara bɛn ne kɔnɔ ko ne bala sema ye Maliko kɛlɛ mun na ten ni ne sema ye mun na Maliko kɛlɛ tɛ ni Maliko kɛlɛ don i y'a sara ne la i m'a fara ne la ne bɛ fara o kan mais Maliko kɛlɛ la bɛɛ b'a dɔn plus de bien 10 ans donc fɛn o fɛn ta ye Maliko kɛlɛ ye ne b'a dɔn i bɛ k'a ka san 20 e ma wuli i ka Maliko kɛlɛ la san 10 i bɛ k'a ka san 10 kɛlɛ e ma wuli i ka Maliko kɛlɛ la Karim ka dugu cɛ e ma wuli i ka Maliko kɛlɛ la u ka Mali baarakɛyɔrɔ bâtiment yɛrɛ feere e ma wuli i ka Maliko kɛlɛ la i y'o faamuya wa c'est à dire sɔrɔsiw ka dɛsɛ ka taa olu su ta ko parce que la ko kérosène tɛ yen ka kɛ avion kɔnɔ e ma wuli i ka Maliko kɛlɛ la i y'o faamuya wa ka sɔrɔ la sɔrɔdasiw bi ka faga i bɛ ka den ka jamana nafolo ta ka t'i da ni sungurubaw ye i y'a fɔ Espagne e ma wuli i ka Maliko kɛlɛ la e dun kun bɛ o i bɛ ka kelen o buramuso a denkɛ muso e b'o ka saki de ta a denkɛ muso e y'o ka kɔkɔ ye a denkɛ muso e y'o ka nafigi ye a denkɛ muso e y'o ka ɲeleni ye a denkɛ muso e y'o ka arajoni telimani ye e bɛna wuli i bɛ ka minɛlen i y'a faamu ani su ani fa tɛ juru sara olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Orozi n'i ye jurumatigi mankan mɛn ko n tɛ taa k'an ka wari to i nana mun kani bilayi wari de b'a kun sinon n'i tɛ n'a kun i bɛ taa k'a to koyi n tɛ taa k'an ka wari to i nana mun kani wari de b'o kun donc mais a t'a dɔn n bɛ Orozi dɔn a mɛnna de n bɛ Orozi dɔn depuis butiginin b'a bolo sakali terrain na k'a butigi dabɔ k'a bila sakali terrain na bilayi o y'a sɔrɔ bɛɛ tɛ Orozi dɔn n bɛ Orozi dɔn Orozi ka jagokun fɔlɔ mɔgɔ min y'a d'a ma Katika de kun don o kun tɔgɔ ko Abiola Jitɔn ala ka lahara sɔrɔ suma ye a ye Katikaw ɲininka Abiola Jitɔn o kɛra depuis coupé décalé yɛlɛ daminɛni ninnu Abiola Jitɔn o de fɔlɔ ye jagokun di Orozi ma Katikaw e mɔgɔ mun ka jagokun fɔlɔ bɔra Kati e mɔgɔ mun ka nafoloba fɔlɔ bɔra Kati e mɔgɔ min i y'a faamu e mɔgɔ min dɔnni sababu bɔra Katikaw la n'i ye sɔrɔsiw kɛlɛ i ma Katikaw kɛlɛ mais a t'a dɔn boli de b'a bolo mun sɔn kan ta da parce que la n nɛn ka di ani n bɛ tiɲɛ fɔ olu tɛ kelen ye i y'a fɔ n bɛ se kuma la ani n bɛ kuma dɔn olu tɛ kelen n bɛ kuma fana dɔn ani n ye i y'a fɔ ani n ye kuma ŋara ye olu tɛ kelen ye
fɛn bɛɛ b'a den wolo kuma de b'a ba wolo Rose y'a to yen Mali procureur juge sariyatigiw a ye Rose to yen a t'a dɔn n'i y'a kuma cogo min a bɛ ka mun fɔ a bɛɛ o de ye Rose bɛɛ ye a ye yafa Rose ma Ala ni kira kama wallahi a t'a dɔn Rose bɛ kuma f'i ma bi sini n'a bɛ ɲɔgɔn ye Rose yɛrɛ fɔlɔ b'i fo Rose b'i neni bi sini n'a bɛ ɲɔgɔn ye Rose fɔlɔ b'i fo Rose a t'a dɔn parce que jama de bɛ k'a lajɛ o fana bana de bɛ dɔw la ni jama bɛ k'u lajɛ a bɛ k'u ɲɛna ko ils ont droit de dire tout mɔgɔ dɔw bɛ ni jama bɛ k'olu lajɛ c'est à dire u t'a dɔn u bɛ mun kɛ bilen folie de grandeur sugu dɔ de don bana de don Rose ta ye bana de ye depuis Ala y'a da Rose bɛ ta wallahi n'a bɛ so kɔnɔ i tɛmɛtɔ i b'a kumakan mɛn mais c'est pas parce que basi don a ye Rose to yen Ala ni kira kama a m'aw deli yɛrɛ de a to yen a t'a dɔn Rose denbayatigi de ye sunkalo de bɛna se wa a bɛ nin bɛɛ la a ka silamɛya ka bon a ye Rose to yen ya Sarkozy tɛ prison kɔnɔ Dakoro tɛ prison kɔnɔ ɲɛgɛn ye 1 kilomètre carré o tɛ prison kɔnɔ matelas tɛ prison kɔnɔ i y'o fɔ a sɛ tɛ dun prison kɔnɔ mɔgɔ mun sɛ ka di mɔgɔ min ye o kasolama mɔgɔ mun Sarkozy o tɛ kaso kɔnɔ Ala kama a ye Rose to yen wallahi a ye yafa Rose ma bɛɛ de ka yafa Rose ma ne yɛrɛ b'aw deli Asimu Gota karamɔgɔw anw minnu ye transition défendbagaw bɛɛ ka jɛ ka yafa deli surtout n ye dɔ ka video ye a diyara n ye ça m'a touché n terikɛ i ye hɔrɔn ye dɛ comédien mun bɛ Rose ladege billahi i ye hɔrɔn ye a tɔgɔ Rose Junior Ala ka barika d'u la Rose Junior i ye cɛbakɔrɔ ye Rose Junior i ye hɔrɔn ye Rose Junior i fa ni ba billahi u kan ka fo parce que i ye cɛbakɔrɔ de ye n'i ye mɔgɔ ladege n'a ka dusukasi nana ka se ka bɔ k'i sigi k'a fɔ mɔgɔw ka yafa Rose ma ka se ka bɔ k'i sigi k'a fɔ mɔgɔw Rose t'a dɔn ka se ka bɔ k'i sigi i ko diyara ne ye kojugu quoi i ko diyara ne ye trop parce que i bɛ Rose ladege mɔgɔw b'a lajɛ Rose ye dekun sɔrɔ yanni i ka bɔ ka Rose la yanni i ka comédie dɔ labɛn k'a fɔ ko Rose bɛ kaso la i bɔra fɔlɔ i y'a yira ko ka Rose bila ka yafa deli hɔrɔnya la i y'a fɔ mɔgɔsɛbɛya la adamadenya la e de ye vrai comédien Rose Junior a diyara n ye dɛ Ala ka barika d'u la ne ka dugawu tɛ di Ala ka sanga d'i ma Ala k'i ko diya mɔgɔw ye Ala ka sababu caman wuli ye Rose Junior i ye mun kɛ nin bɛɛ ma nin k'anw na dɛ i nana kɔsa in na ka n'i ka video kɛ mais mɔgɔw bɛ ka anw yɛrɛ ladege ne a ka ca san wɔɔrɔ ye mais anw ni ma kɛ i ta diyara ne Rose Junior Ala ka barika d'u la i ye yafa mun deli Ala k'a mɛn Ala k'a minɛ Ala k'a don tulo kunnadiw la Ala k'a don sababu ɲumanw na Ala jugew sariyatigiw la Rose a ka se ka yafa u ka se k'a bila vraiment i ka ko diyara n ye Rose Junior mun bɛ to ka Rose ladege comédien n cɛ ni baraji k'a ɲini Mali comédien bɛɛ fɛ bɛɛ k'a lajɛ k'a ɲini videokɛla bɛɛ fɛ k'a ɲini activiste bɛɛ fɛ k'a ɲini mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka fara an kan ka yafa deli Rose ka bilali ko la ya Rabbi an b'aw bɛɛ lajɛlen de deli mun bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ Ala ka to sariyatigiw yɛrɛ fana k'a mɛn sinon Rose anw n'aw ka kɛlɛ fɔlɔ la u ye kangari da Rose ne yɛrɛ ko n ko videokɛlaw bɛɛ ka yafa deli karisa n ye nin fɔ wagati mun na ne kun dusu bɔlen don sariya ma sariyatigiw ma Mali autorités ma malien o malien n'i bɛ Mali kɔnɔ i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ kan delila k'i neni bɛɛ ka yafa ma videokɛla mana dɛsɛ k'o fɔ i b'a dɔn cɛbakɔrɔya yɛrɛ yafa deli o fana bɛ cɛbakɔrɔya la k'i yɛrɛ ka tɔɔrɔ dɔn o fana bɛ cɛbakɔrɔya la k'a dɔn ne ye nin ko kɛ n jo t'a la o bɛ cɛbakɔrɔya la k'i ɲɛ jɔ mɔgɔ ɲɛ la ka yafa deli a fɛ o bɛ cɛbakɔrɔya la wa ne Bala de b'o kɛ bɛɛ ka yafa an ma videokɛla fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ mun na a kɛra Jo Bala ye o bɛɛ ka yafa an ma a kɛra videokɛla fɛn o fɛn parce que n'i ye nin compter i b'i jugu dama dɔn n'i ye nin bɛɛ tɔgɔ fɔ i bɛ da la k'i jugu ka ca donc bɛɛ ka yafa bɛɛ ma
wa video kɛla bɛɛ ka yafa deli ye nin mun an mun fɔ sariya tugu ma mun fɔra dinɛ tugu ma mun fɔra faamaw ma mun fɔra y'a fama artiste ma mun fɔra mun ma bɛɛ ka yafa ma où est le problème mais a caman kɔni sɔrɔla jamana ko de la i bɛ se k'a fɔ k'e t'i ka yafa deli i t'i ta deli mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kalan tubabu kalan a mana ɲuman kama mais exemple kelen d'aw ma dɔ ye marifa ta ka na ka jamana sɔrɔsiw minɛ k'u da k'u kantigɛ diplomasi yafara olu ma mais dɔw bɔra ka dɔw ba nini diplomasi ma yafa o ma ko parce que k'u ye ba nini kɛ donc minnu faw fagara ni diplomasi yafara olu ma est ce que minnu faw fagara olu ɲiningara n'u yafara est ce que minnu baw fagara den dɔ ɲiningara a ninnu y'i fa faga anw bɛna yafa u ma est ce que e yafara non donc ni gouvernement yafara i fa fagabaga ma k'a sɔrɔ e ma ɲininka o y'o bannen ni gouvernement yafara i ba fagabaga ma k'a sɔrɔ e ma ɲininka o y'o bannen minnu ka dugu cira u ma ɲininka n'u yafara minnu faw fagara u ma ɲininka mais gouvernement bɛ yafa u fa fagabagaw ma o y'olu yafalen u fa fagabagaw ma mais minnu ye dɔw ba nini ko gouvernement tɛ se ka yafa olu ba ninibagaw ma f'u ye minnu ba nini olu ka yafa donc minnu ba ninina u y'a faamuya wa olu ka kusa minnu faw fagara voilà donc a y'a ye kalanbaliya ni bigi ni kaye ani hakili hɔrɔnya la hakili ani an ka kɔrɔlen na u tɛ se ka ɲɔgɔn bɛn quoi parce que a ka bon ne bala hakili ma dɔ bɛ na ka dugu bɛɛ faga a tigi tɛ ɲɛ o kɔ dɛ minnu bɛ ka dugu lakana n'o ye dugu sɔrɔsiw n'u ka kusa ni jamana bɛɛ k'u da k'u kan tigɛ papiye bɛ siɲɛ yafa bɛ k'olu ma mais minnu ye duguba kɔnɔ mɔgɔw ba nini yafa tɛ k'olu ma dɛ parce que gouvernement tɛ se ka yafa duguba kɔnɔ mɔgɔw ba ninibagaw ma mais gouvernement bɛ se ka yafa burusi kɔnɔkaw fa fagabaga place la gouvernement bɛ yafa place la i bɛ taa ka burusi kɔnɔna ka mɔgɔ bɛɛ faga e mun ye fagali kɛ ni marifa ye ka tila ka sɔrɔsiw faga gouvernement bɛ yafa e ma mais minnu bɛ duguba kɔnɔ mun y'olu ba nini gouvernement tɛ se ka yafa o place la mais tu vois un peu mais an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ i y'a faamuya k'a ɲini sariyatigiw fɛ u ka yafa tanti Rose ma u ka yafa ma a bɛ mun fɔ a t'a dɔn a bɛ hɛn dɔ de kɛlɛ la keleya kɛlɛ a bɛ fɛn dɔ de kɛlɛ la i y'a faamuya wa kuma min na ka masakɛ to fanga la ne ye kuma dɔ fɔ ne ko Asimi Goyita i bɛ ka tile y'a sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ da bɛ tulu la bilayi ko tɛ jaa si ye n'i y'a fɛn o fɛn k'i défend parce que c'est de tout ye c'est de tout ye Asimi tile Asimi nana coup d'état kɛ ka mɔgɔ mɔgɔ to fanga la ka mɔgɔ mɔgɔ famille da to tulu la Asimi ko tɛ diya u ye bɛɛ b'o dɔn dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛnen fɛ a y'o faamuya wa donc an bɛ mun ɲini ala kama bɛɛ ka yafa Rose ma alhamdulilayi an bɛ segin ka na video dɔ kɛ n bɛ nin tigɛ 2 minutes seulement an bɛ na video filanan na a kana janya kojugu tanto Rose ka yafa deli lo Asimu ko dɔ tɛ mɔgɔ ɲɛ sira la i b'i da don la n b'a ɲini fɛ n'aw bɛ se ka mun kɛ Wage Jaw n'aw bɛ se ka mun kɛ Moribo Kɔnɛ Sadio Kamara n'aw bɛ se ka mun kɛ Touré Maître Touré Touré question Touré k'i ye kuma dɔ kɛ a diyara ne ye Touré ko ka mɔgɔw minɛ k'u don kaso la k'u bila Touré ko joona k'o de b'a kɛ Mali tɛ jɔ k'o de bɛ ka Mali sɛgɛn et pourtant c'est la pire vérité il faut qu'on se dise donc Touré an b'a ɲini Touré n'a ka baarakɛla bɛɛ fɛ aw k'a lajɛ a k'a kɛ kangarida ye Rose ya Rabbi ala m'a bila la ya Rabbi ala ma sababu wuli ya Rabbi ala ma sababu kɔni wuli Rose ka se ka na sunkalo kɛ so kɔnɔ a denw kɔrɔ ya Rabbi an b'o ɲini aw fɛ alhamdulilayi one love à vous tous kana balaba 2 minutes dɔrɔn n bɛ segin ka na sitan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu ladɔn canibilen ka gorongobilen fara biriki a dankisɛ dankumakisɛ kumaba den one love à vous tous dabiri dabirinin.com mɔgɔ t'a dabirandala vive CMCM